Ebu ala ka kinyuman dama ko doko ukanyinin kalike ko ni ale be nyumaya ke na ba fe kasaragati ni nyumaya munun kebe abe wori ci ya bange baga dema ko ni wori tila fantaw ni nyogonje ika duma ko abba ko ale ka sadagati bo kacha ka dobo ninna aka fonan cirei aka ka dobo ala ko yala ane be na yitura ba ko ninna ala sosodowa bo ninye de babe ibali nyumaya nema ani sadagati bo la ta'ata li maghlubi fi ma sha'atil ghali mogote tugu bange baga fo damma sakutalila donc ni yere ya do ibange baga ni ye wori bilala be chaya nyakoro ka sadagati boni ka fonan cira be chaya nyakoro fo abinya mara koy kanake mo fa yere ka mo wore danna ya mo wore nyini idale be minna ika wori ciya mo kadi fantawma ube yere be fantam min do ni ba fe ka fe min dama nin telefoni koy na ni waranji mon koy ni feuna wori ciya ma kasori bata kalama o yere de baraji kabo katemi ni ba di ba ma na ba di parce que ci de ni mo wolon fula min fo ko be alaka suma koron ako rajulu tasaddaqa bi sadaqati faqfaha hatta la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminuhu mo yere ni ba fe kayenni hadisa kono ibe nyumaya ke ni fantawunce e yere kala suma kana mo bilay muce wode e sutura e fantawunka wode ni dusukun kala si fana kaso min ni e ba to ka di bade maka duma awa anya fo chogo me la marahim rabbi musoka hakilin na gasilende no dondola abese ku kunna danai ube dondola na ye kuma do fo o tigla mo ya fo esa e kankan ni fo ne dembe minke awye abebe temenene ka bolode donc lambe bilasirali min fo ni nye ebe fo nan shiria minke ake ni bata kalama ibata ibe mindi bama mimbi ni bache iboke ne fantawunta akelen kele bebe se kan na folo shuma na matemeni baka shirai ko na le kelembe sali ko abedo sali la ka sura masali jo na le don na sali da hakili be jigi sali kortala abe ko cewodi bonni sugu na ya soro wasu tila idon na sali la kaba hada made ni don na sali la kaba ima sali korta don ke bawo ko sali wole wajibi do ka sali jo fana wajibi do men ni nyina na ko idon na sali la kaba abinna ate foy tore ka sallimo misali la sa misiru fula ambe dugu de kono ni misiri salli wore la nyinana ama salli wore tanki salli wore la dugu babo ko misiru tola salli wore ta ka wajibe tuguni ambe sika salli hari namba salli wore ni misirin kelente jamana kono kelente dugu kono salli joli bo chogola ni awdo na salli la anyinana salli makorota ate salamu ke ko be bo salli la de kasagi ka salli korota ka salli korta ka do salli da kai gama ke wajibi de do me nawunya na ko abinna tanki do na salli la ka be continue salli de ka qabla tila bada tila donc atigi na do na salli la ka ba hari salli kuna na hakili jigina ko salli ma korta continue ka salli la kana bo salli da janko ni akera wasu deima achama do be setane de wasu soni sona bila sikaima ninke doni ke ba ko sugu be mo minna ni nye wasu ye kana wuli anofere ni ye minke na ni ma ko iman ake komi ya ke ka continue ka barala parce que dor ke ba ko ni tora ka sagi nina o wasu de be ke chama mbolo haklina banay o de be ke chama mbolo haklina banay donc o wasu sugu kana wuli unofere ni eye minke ka ba hari na ni ma ni make kana wuli anofere continue ika barala ko wala hasali aka eri beteme wakati juma wala hasali wakati ya ta folo
ni tile bora qida ramuhi mana ni tile bora ni 15 minutes nyona nu ko 6 heures pire de tile be bo 6 heures 15 wala hasali ya damina fokata qubayli salati juhri qubayli jawal mana qubayli salati juhri salli fana wakati nye ni minutes taw nyona wala salli be dawo rodela parce que don ko ba ya ira tile ka jo sankaba chamanche la ana ka sankaba chamanche bila minutes tan nyona de kacaya wakati do la minute duru wakati do minute tan nyona donc sani tile ka jo sankaba chamanche la wala hayata de pini ewa tile bora ni 15 minutes fokata salli fana wakati qabla jawali ni ewa sani tile ka jo sankaba chamanche la ni doniye donc we wala ha wakati mais ni tile ko ni do na sankaba chamanche la dro donc wala ha wakati temena parce que ni tile jora sankaba chamanche la waye wakati na haide salli teke wakati na jengena fana salli fana wakati dona wala wakati tara kubeli jawali sani tile ka do sankaba chamanche la ewa salli fana ka damina doni wala wakati beta da wero de la donc wala ha salli wakati nyuma hina tarmudul fisal anko ayata ni tile bora ni 15 minutes mais wakati salli nyuma yede ikabila tilaka kalaya fo ni nyame deni be tile kalaya sura fa ko la wakati mi donc wa ko misali la wonjeru wakati wala hasal wakati nyuma ya wulude wa basoro tile kalaya dori ni tile ma fela de nyame deni be tile kalaya sura fa ko la wakati wa alaikum salam ñeñin kalim min ke akramakumullah inna allah la yastahi min al haqq ala kanne aw bonya ala temalo yacinya folima ko ce na ka muso ce ka fo nyogonya la ce ka ce yara do muso da aka muga ube doni ke bawo ñinen kara bela ube ce fana ka nendo muso ka ce yala ube bolonkoni fana kado muso ya kono nunun be cogodi doni ke bagaw ko nunun tara kafiru de nofe ani bagan ko de nunune shagal bani be nyinin kan nununa ani doni ke bawore nunun tara kafiru de nofe ute silamo ka kafo nyogonya jogowla filimu kunta munun be laje ube nunu nye ulu de la ni kafiru buke ube hari nyogo la wajidu nuyu do ka filimu la joba bede hari nyogol la waji ubadu donc nunu kafir la dege u de kafir hakilina u de baganya u de ate daga ko kake muso minye qur'ana be kala ni da minye ani jikuru ni few ni manka okono amanka okono et mu ewe che fana qur'ana be kala ni ne minye ani jikuru ala to be foni ne minye o makaka muso ka muso ya kono nunun tara kafiru de nofe kafiri jago de tanate ulula ulaika kal an'am bal hum adallu alla yere ko kafiru ko be ko me bagande ko ulu filile no kateme baganyere ka ulaika hum sharrul bariya alla yere ko danfen da fe be kafiri ka juguna be danfen be juguma ye kafiri de ka jugunu danfen be tanatula la jamba badal kufur kafiriya ko fe junubo woretew donc femmi mbeye kafiru boro ka filimu ni fewna awa silama kana ulula de dunye kafiru de ka jogonu kala halay bo konni mo min be almamin no fe sinogo ye eta sudri do taraki da ibo ke chogodi ni alimami salamu bila kana salamu bila tanke sujuru min taraki da imana ni sujuru yin fana ye arakan kelembe ela parce que alimami te wurukunu tamboye ni alimami salamu bila kana salamu bila no fede sujuru min taraki da nani arakan kelenya iki ka salli dafa qabla ni alimami salli ta nyogon fe bara sujuru tila mais arakan ko ni ba nati mais na ya soro ni alimami me salli ta nyogon fe ikera masiboguye ibe bara sujuru ke
ha hmm. Hmm. ko joko nani min be salli la saran yefe nafila no ko aka salli fardan no fe iba salli de na wakati donna ni be yoro min ni salli be wole ni salli wole la salli wole de ibe o salli wakati kan nafila uke ni be yoro mi salli wole la te ni yere ya do wakati donna iba nafila uke donc men ni be dugu kono salli de ka wole mais ka do fana la saraka nani min fule ni nye rawatibu te nafilatil mutlaqa hadisa min nana hadisa makkene ya kosobe mais don ko ko bara be kenay rahimallahu murasalla qabla al-asr arba ko ciden ko la ka hinna mugola mugo min nani salli la saranye na rawatibu te nafilatil mutlaqa nafila bilalende dote wa alaikum salam ma shagi nyinin kalinka koni mogo min nana misiri la a y'a sɔrɔ misiri fana janaja salli bɛ e bɛna wagati min alimami ni jama ye lagasara salli u bɛna salli su kan e min ka lagasara salli e b'i ka lagasara de salli fɔlɔ i bɛ sun ka salli in de kɛ dɔnnikɛbaw ko nin jaabu la n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye i dɔnnen dɔ makama ni karama b'i ye bonya b'i ye mɔgɔw fɛ n ko karisa nana a ma ka lagasara salli an ka su ka salli jama ki hakɛ to an ka makɔnɔ a ka salli an n'a bɛ salli ɲɔgɔn fɛ su kan n'u ye nin k'i ye i b'i ka lagasara de salli fɔlɔ wala i ni jama bɛ salli su kan mais ni o mɔgɔ ti ni e ma salli ka faru ka su kan olu tɛ se ka olu tɛ e kɔnɔ ni e fana ma salli ka faru ka su la ni ko i ka lagasara salli u bɛ salli su kan u b'a ta u bɛ taa n'a ye dɔnnikɛbaw ko lagasara wagati yiriwalen don janaja salli in fana bɛ danni kɛ donc janaja in de salli fɔlɔ ni tilala janaja in salli la i b'i ka lagasara salli bon ko fonctionnaire do a bɛ taa congé la yala bɛ bɛn a kana ka congé kɛ itikafu la misiri kɔnɔ wa k'a dɔn fana itikafu yɛrɛ sunna ye min ye sunkalo de don ciden ɲa ka itikafu bɛɛ kɛ sunkalo de la fo san kelen san min a ma se ka itikafu kɛ sunkalo la a y'a sara sallincini kalo la a bɛ hakɛ min kɛ itikafu la san o san sunkalo la a sugulara a ma se k'a kɛ sunkalo la tan laban na a y'a kɛ sallincini kalo la k'a sara donc sunna itikafu a ka kɛ sunkalo de la o de ye sunna ye bon dɔnnikɛbaw ko ni mɔgɔ min y'i dafale ko i bɛ itikafu kɛ k'a sɔrɔ sunkalo tɛ i y'i dafale a la ni ala ye nin ko kɛ n ye ne bɛ nin tile ta nin tile hakɛ n b'a kɛ itikafu la a wajibi ka i k'o kɛ mais ni o tɛ itikafu kɔni sunna n'a ɲuman ye sunkalo de a ma sabati ko ciden tun bɛ itikafu kɛ kalo wɛrɛ la ni sunkalo tɛ ni siɲɛ kelen tɛ bon bon ko ni mɔgɔ min ni e taara misiri la e sallira ye salli kɔfɛ de e y'a dɔn ko ahmadiyaw don ko i b'a kɛ cogo di ani ahmadiyaw bɛ dɔn cogo di donc silamɛya sariya la lesiri la n'u ko mɔgɔ ye silama ye n'u ko silama de lesiri la an bɛ a jigin ni tilenya de ani ɲumanya tant que a ka lahala ma bange e tɛ fɛn dɔn a ye ni e nana na yɔrɔ min e bɛ salila kɔfɛ de lesiri la mɔgɔ ye silama ye an bɛ jigin ni ɲuman de ani tilenya o de bɛ e kan i bɛ salli kɔfɛ o kan kan
mais ni nana do ika salli kofe sallira min kofe aka salli te saha ibe sagi ka salli ka mais ni mo do min na fenti ka salli la mais e sallira nunun no fa kofe re nana do ko nunun de do sagi ka salli la parce que doni ke ba u bolo ye fatawa ka mo be ahmadiyya ka kidana ka shiraka kafiru de do silamawte kafiru de do silamawte ko ahmadiyya u be do chokodo mo kelen be do de aka fotaw na ka ketaw ulu de be yira ciden ka sunna la qur'ana ni sunna ala faham salafu salih jamakulu pour anka do karasaye sunna moy karasati sunna moy aka kuma fotaw anaka ketaw koloshi nu be sunna qur'ana ka ube sunna ka ube sebo ka famu kono mo nyuma de sunna mo de do na ya sura ka kuma ani aka ewa tabolo na ka bara chogo ate qur'ana ka te sunna ka te ciden ka sebo famu ka bidiya mo do filibantido bo sira fana be ana ka akida na ka kuma chogo na ya ahmadiyya ka akida de fo ayu ka bato chogo de ke ahmadiyya ba doni wode men nimbe be do chogo di be kala de ka fo ni karasa be do chogo di folo ede be kala folo nimbe silama mantonka nimbe silama demisenuka janko munumbu dambi kata sunna ma demisenu mimba auka aye na ni ko kir fawjani bode fo watibe ki dambi kata salafiya ma ne salafu de ako dambi linte wele linte fo ke wale na doni de kasoroy ni ko ye salafu ka tabolo nyine ka dode uka aqida nyine ka dode ko du suna siru nyine ka do uka bara chogo nyine ka dode fo ka salafiya en kala ka do sebo kala hala tabino kala hala tabi tawna kala fo ka kala ka nyedode ne nye salafu ye tewtede fo ka kala de ni kala na mo min be sawaba ka mo min te sawaba ka mo to fiye ibodo donc ahmadu ba fo le de ma al qadiyaniya ulu ko de u ka fenye munye kon nabi nyima laban bena kulamu ahmad kon nabi nyima laban bena ko ciden ten nabi nyima labaye ko nabi nyima laban bena ku ulu bo makono kulamu ahmad ko bena mo doni ke baw beye fatawa ke ka sigi mufti be jamana la u ka mufti u sigira ahmadiyya ko ni ka fo mo be ahmadiyya ka haklina ka de law irara la qur'ana ni sunna la maso kafiri de do hari sando ahmadiyya groupera ka fara nyogon ka ku beta hiju ke maka saudiya kan masaka doni ko ye fatawa ke ko u manka do haramula wuyu sagi masi alkaba ni ya utara hiji be kelen ta kado jama'cela ni har sini nu kera grupu de kon an nye karasalan kawde ku beta hiji ububbale kado haramula parce que dor ko ka fatawa buka silamau te wulu ye kafiru de do parce que ala de ko qur'ana kono o ma kana muhammadu aba ahadi min rizalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin ala do ko muhammadu te mosi fawye aw cewula me ala ka ciden de do ani fana nabi nyimo timme bakade do ciden fana ko hadisa salen kono ana khataman nabiyina la nabiyya badi akon ne ndamur nyima be dafa bagay nabi nyima ten ko fe donc ni hadisa ni ayaw yirila mo min ama soma aye ala de galontiga aye ciden de galontiga silamate ala kanu kanda ko be mo wala ko kadeva ke nunun kadeva abe ko me ali ibn abi talib yemin fo khawariju tuma me ali ibn abi talib ko khawariju makele tumbari nyogonche bo ako nye karasake aka kiri tiga anni nyogonche a uko awunte mogosi mina anka kiri bagay ni alate anu ye qur'ana ta kado taman nunna ko an ko ni te kiri tige ni foye ni qur'anate ante kiri tige fe ngorefe alla ni alate ani ala ka kitabute an tanka kiri to mo bolo ko ka kiri tige ni nyogo ali ibn abi talib ti ko kalmatul haqq yuridu bihi al-batila ako fule ka tiya kuma de fo ko kiri ka tige ni qur'anade ako tiya kuma de fule ni mewulu be la nyini jugu de nyini nay be min fo kala nyini toye ko tiya kuma fule ya fo me la nyini jugu de be ulu kono donc o de ulu fana ta hamadiya utay ube deba ko minna ko ayna ka deba ke kalimatul haqq yuridu bihi al-batila
tinya nyini naute koy ko lube tinya de nyini qur'ana aya beiri lay kaciden ka hadisa beiri lawte so ne uben ninke poro anka jamana in kono kumfin jamana ude do nu yen ninke sisa munu makala ba fo ja tinya de bu bolo parce que uye deba dayele ko don kiba ukana ukade ba ke don kiba sima se kata donc ube tinya de la ukalla nyini ninde kam go tromper ube kumfin tromper mo be to mi kam go tromper to mo kalla nyini ode et puis ahli sunna wal jamaa ka aqida kono mo te doni nunu be deba ketede na be deba ke abe deba ke masake do koro wa sayfuhum masdulu masake ka bamuru fosilendo kada masake nyirebe tawhidi do abe aqida do abe dina do ewa aba fo ye deba ke ni delilaw yirala min nayma so bamuru fule kambe ji nunun ka deba ahli sunna wal jamaa nini ni sugu be deba ke abe deba ke de inda sultani wa sayfuhum masdulu abe deba ke masake de koro bamuru fosilenda leno ima so de la madure kambe ji mais ni o te mo simple te ko be ta sigara jowla ini be de be sa tele sigi tele ni be de bake ulu ba ke kanani subuhatu ye kayire maloya ka dina maloya kam go trompe kam go fili ulla nyini ye ode parce que ulu be fengo fo abe subuhati khataman nabiyino ba fo de ko nabi nyimo kam masiri e tide nyire ko ana khataman nabi la nabiya badi tide nya fa tafsira kuro de nabi nyuma tem ko fe ne khataman nabi no lugo o tafsiri de kun nabi nyuma kam masiri de ko korte kun nabi nyuma time bakadu donc mo si ate daga ahli sunna jamaa ka gidara te daga mo si nunun ka deba ke deba mo tede nunun ta yere doro nim masake be be tawhid do ni ni hakina suguta jamana kona bi wole karasa aya fule nabi nyuma labaye cidenye harisa fule nabi nyuma labaye cidenye iko chokoti an son nan tubira na maso na ba tobe ba muruka kan njigi kabwal de ba ko kutenene nunu be wole ka aya de yirula ni hadisa ala tafule ciden tafule ko chokoti nsonna abana maso aya kanje utaye wode mo sikana ta dina maloya kamugo trompe kamugo filikunu be deba mo te koy ni sariya de du wole ala tafule ciden tafule sonna bo wi maso abanna ko frete wo ambe min fo yende ala ka haklimande da numa ka haklimande jamana dewma ka dina famu duma ni trompeli kala utese ko trompe chokomi subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلي كتي من بي ni seli kala kelen be kan gaga kalama odoimiye ole sujudu sahawi ni kama go sujudu sahawi wole seli kala be sujudu flamin be tumana minani fedo ka seli soro na to la seli la ni fedo ka seli soro ka sababu yake anyinana ka do faraka Allah ta'ala ko yake nyamima anyinana ka do faraka oye feye min ka seli soro o kan ka labe nya jumama o be labe ni sujudu flaye ay fo ma ko sujudu sahwi walma atola sella naga seli do ka seli soro adoga ka sigi lofla ko ka tahiyya ka nyinana amase ka sigi nyinan ko so fe ka seli soro o kan ka labe nya jumama o be labe ni sujudu flaye ay fo fa ma ko sujudu sahwi walma asigala ka to seli la amalo abenyamima o fana fe do mi be seli soro o fana kan ka labe ni sujudu flaye fo ma ko sujudu sahwi ole koso ni sujudu sahwi ni seli kala kelengelen be mako bala